Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu kulomana jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana maa ɲɛmaw ye wulikajɔ sabati ni ka min ye sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔnko ka se ka o kɔni don minɛw na waasa an ka jamana foroba kɛnɛya ko olu bɛ se ka sabati cogoya min na an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Bayangara ale marabolo la min ye baɲumankɛtɔn Amsɔd Maw u ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenje ale kɔni komini kɔnɔna na an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na waasa ka se ka an ka jamana foroba kɛnɛya ka se ka o kɔni sinsin wulikajɔ kɛra ni ka se ka sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔnko ka o kɔni doni ni k'a di an ka jamana ɲɛmayaso ma minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ bɛsɛya ani foroba kɛnɛya mɔ waasa ka se ka an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya ko ka se ka o kɔni sabati ni donbolo belebeleba in a kɔni kɛra Banque Africaine de Développement badi maaw kɔni fɛ waasa min ye an ka jamana kɛnɛya ko ɲɛtaw bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na fɛn min ye ni dɛmɛ ninnu kɔnɔna na mansinbaw olu de tara k'a di an ka jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ma minnu kɔni ye arajow ye ka taa se tabali belebelebaw kɔni mɔ ani dɔgɔtɔrɔw olu ka subahana mansinw u caman de tara k'a di u mɔ ani fiɲɛ baraniw min b'a to fiɲɛ maanifinw bɛ se ka o sama cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la banabaatɔw fo ka taa se minɛn caman kɔni ma min bɛ u dɛmɛ u ka baaraw kɔni kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ni buna adamadenya yiriwa ma ni o ye colonel major Asan Bajalo Ture ye ale ye walawalaliw kɛ ni ka foli ni waleɲumandɔn kɔni ta ka sin ka min ye bilasiralikanw ka o fara a kan k'a ɲɛsin an ka jamana dɔgɔtɔrɔlakaw mɔ waasa baara min nun dolen filɛ a bɛ se ka kɛ nafa ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo cogoya min na. San 2025 Desanburu kalo ale kɔni kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra fɛn min ye baɲumankɛtɔn Amsɔd Maw olu kɔni ye wulikajɔ sabati ni ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni u kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka taa u kun kalifa yɔrɔ wɛrɛw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kenje ale kɔni mɔ Bayangara ale kɔni marabolo kɔnɔna na fɛn min ye u ka ni wulikajɔ in a bɛ tali kɛ musakako ta fanfɛ u ye sɛfɛwari 21,000 ani 600 bɔɲɔnko u ye de kɔni di u mɔ waasa u mago bɛ fɛn minnu na teliya la u ka se ka olu kɔni kɛ ni wulikajɔ belebeleba in kɛra Amsɔd ani a dɛmɛbaajɛkulu DRC maaw kɔni fɛ waasa maa minnu bɛ yen ni u wulilen don ka bɔ u sigiyɔrɔw la u bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ cogoya min na ni ka yiriwa badabada boloda. An ka jamana kunnafoni kunkuru la k'a daminɛ janvier kalo tile 12 ka taa bila a tile 13 la fɛn min ye Kucalakaw fɛ yen nɔ ani k'a daminɛ janvier kalo tile 15 ka taa bila a tile 16 la Bugunikaw fɛ yen nɔ Bɛnbɛrɛ ale kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa lakɔgɔli ta k'a ɲɛsin kunnafonidi baarakɛlaw mɔ waasa u bɛ se ka kunnafoni kolon o bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na barisabu u bɛ baara min kɛ o de ye ka se ka jamanadenw kɔni bɔ fili la ni ka u kɔni bila yelen na nka fɛn min ye kunnafoni kolon o bɛ se ka dɔn ka bɔ kunnafoni ɲumanw cɛla cogoya min na o kalan o kɔni kɛra min ye Kucalakaw ani Bugunikaw kɔni kunna maa minnu ka baara ɲɛsin bɛ kunnafonidi ale baaraw kɔni mɔ. Janvier kalo ale daminɛ na jɛkuluba min bɛ yen ni olu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dɛmɛw mɔ ni o ye Famɔkun maaw ye a tako filanan u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa maa minnu garijɛgɛ donna u ka dɛmɛw la ka se ka taa olu kɔni lajɛ Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔna na u ka ni wulikajɔ senfɛ u ni maa minnu kɔni garijɛgɛ donna ni dɛmɛ ninnu na u n'u tɔnw kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn min bɛ tali kɛ AMSES ani ka taa se Goni
ani troupe sababu bangu fo ka taa se jɛkulu caman kɔni ma u bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye a kun ye min ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ nafolomugu min kɔni dira u ma k'u ka baaraw kɔni bolo da yala a b'a la ka taa taasiraw fɛ wa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ u ka hakilina falen kɔni senfɛ u kɔni bɔra fɛn caman kɔni kan min bɛ baara in kɔni dɛmɛ don n'a nataw la ka se ka ɲɛtaw kɔni sɔrɔ o de la fɛn min ye FAMOK ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu ka wuli ka jɔ ko fɛn tɛna bɔ a la u na dɔ fara a kan waasa min ye Tɔnbukutu marabolo ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Projet Fondation ale hokumu kɔnɔna na min ye dɔgɔtɔrɔso 30 bɔɲɔgɔn ko olu de b'a la ka lakurakuraya min ye Sikaso marabolo kɔni hokumu kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra waasa min ye dɔgɔtɔrɔsow olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na Sikaso ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔna na o de la Fondation fo ka taa se Save the Children maaw kɔni mɔ u kɛn bɛ ka cɛsiri boloda ni k'a ɲɛsin Sikaso marabolo dɔgɔtɔrɔsow kɔni mɔ waasa u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u ye sigi kɔni kɛ ka bɛn janvier kalo tile 15 san 2026 Zanfɛrɛbugu ale CSCOM ale baara kurumbu kari kɔni kɛra k'an ka jamana maa ɲɛmaw ka taa se ladalatigiw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Gaza fɛn min ye ko wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka waati latɛmɛ kalanso 10 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni sigi sen kan ni ka lakurakuraya min ye Gaza ale kɔni gouvernorat la ko o kɔni bɛ a kɛ fɛn min ye kalanso 440 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni b'a la ka denmisɛnninw kɔni bisimila denmisɛnnin minnu hakɛ bɛ taa denmisɛnnin 270 bɔɲɔgɔnko la minnu kalanfaw ye kalanfa 600 ani 300 bɔɲɔgɔnko ye diɲɛ tɔnba ONU maaw u n'u dɛmɛbagaw kɔni ye a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ waasa pempe min kɔni binnen don Gaza kan o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na waasa denmisɛnninnakaw olu ka se ka kalan kɔni sɔrɔ ani fana dɛmɛ min bɛ di buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw fɛ o baaraw olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Diɲɛ tɔnba ONU ale secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye ko an bɛ waati min na ko sisan ko a taara Angleterre ale faaba la ni o ye Londres ye waasa ka se ka taa a sen don ONU ale ka sigiko 80 ale kɔni kɛnɛ kana na fɛn min ye a ka nin taali in senfɛ ani yɔrɔ kofɔlen ale premier ministre ka taa se u ka maa caman ma olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilinaw kɔni falen fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ buna adamadenya dɛmɛ baara la don n'a nataw la olu ka se ka sigi sen kan ani fana ka se ka kuma waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka bali cogoya min na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye. Allah sera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.